How bisimila Maliba TV 1 jabarani kani aw ka kunnafoni sentelima waati seli jatigawalekɛlaw kɛlɛli okumu kɔnɔna na golomasiri tabaw ka sanfɛ pakuru ye susulwaleya dɔ kɛ foyita Moritani dancɛ kɛrɛfɛ tɛnɛndon n'o bɛnna février kalo tile 2 ma san 2026 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn minnu tun dalajɛlen bɛ pick-up 3 kɛrɛfɛ de la ɲinina minnu sera k'a to jatigawalekɛla ninnu bɔra baara la ani ka fara u ka minɛnw kan golomasiri tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma bɛ maaw hakili sigi ko jatigawalekɛlaw kɛlɛli bɛ senna jamana kurukara fan bɛɛ la. O kɔfɛ faraɲɔgɔnka kulu minnu ka baara ɲɛsinnen don minɛw donni na port sira fɛ n'o ye conseil malien des chargeurs ye CMC ye lasɔminikɛ kunun tarata ko conteneur caman jɔlen don minnu kan ka labɔ armatɛriw fɛ février kalo tile 2 ka ca ni conteneur 4,000 ye minnu ma labɔ ka di a tigiw ma n'o bɛna gɛlɛya don fɛnw donni na jamana kɔnɔ Dakar port sira fɛ o ko in gɛlɛya bɛ ka na ni conteneur ko dɛsɛ ye minnu bɛ feerefɛnw ladon o sababu la yangi bɛ sɔn ka ta ka ɲɛsin opérateur économique ma ni amandi sarali o la CMC bɛ weleda kɛ u ko teliya kana conteneur ninnu lasegi u tigiw ma ni ka wajibiya ko conteneur 304 minnu falen don feerefɛnw na u ka u labɔ port la ɲani février kalo tile 26 cɛ. Ni habore no hamta ko kan kibariya kunnafoni na hama daminɛ Libi Saif al-Islam Kadhafi Libi jamana ɲɛmakɔrɔ Muammar Kadhafi denkɛ bɔnɛna hanina kunun tarata février kalo tile 3 san 2026 Zinta Libi tilebiyan fan fɛ a ka journalbaga ka fɔ la ko marifatigi dɔw de nana bi a ka bon kɔnɔna na u kɛlen kɔ ka caméra de surveillance bɔ baara la ale min tun ɲininen don diɲɛ kiritigɛsoba fɛ ka sabu kɛ hadamaden ko juguya ye min ɲɛsini bɛ san 2011 fanga dafiri ma a jalakila ni ka tila ka yafa a ma ni a tun y'a ɲini ka na politiki ko la san 2021 waati. An b'a kuncɛ Rwanda min jalakila san 2021 san 14 kasoladon ka sabu kɛ waliyajugu kokɔrɔma donni ye Claude Muhayimina n'a bɛ sanji 65 la lajɔra kokura Paris cour d'assises ɲɛkɔrɔ kunun tarata février kalo tile 3 san 2026 a jirala k'a ye miliciens ta ka taa o di u fagabagaw ma san 1994 waati a y'i cɛ o jalakikan ninnu na ni weleli in bɛ sɔn ka kɛ sababu ye k'a si kasoladon di a ma ni kiiri sigi bɛ to fo février kalo tile 27 nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.